أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية العبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. Tuba misiriba, an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na. An tilenna hɛrɛ la, an bɛ Ala deli, Ala k'an si hɛrɛ la, Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Nin y'aw den n'aw ka kalanden Ahmad Tanba Sila, Tuba Majura, k'aw bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ site kan, ka taa mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban, an ka foli bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, a kɛra fama ye ka sababuya kɛ daruraw ye. Kumana, an bɛ bɛɛ fo. Ayiwa, sunkalo fana, an b'a kɔnɔna na. An bɛ Ala deli, Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ ka bato bato kɛ sunkalo in kɔnɔna na, Ala k'a bɛɛ minɛ, kabini sun na kana bila nafila sali la, kana bila duwawu la, kana bila sarakatibo la, kana bila an bɛ ka sinjitugu baara minnu kɛ. Allah subhanahu wa ta'ala k'a bɛɛ minɛ an ye. An bɛ ka duwawu minnu fana fɔ, an bɛ ka duwawu minnu kɛ, Ala k'u bɛɛ jaabi an yɛrɛ ye, ani an bɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu ye, Ala k'a bɛɛ jaabi. Ala ka sababu ɲuman latigɛ an bɛɛ lajɛlen. Tuba misiriba mɔgɔ, komi n y'a fɔ cogo min na, a kɛra fama ye. Ayiwa, toujours an bɛ segin ka na ka taara aw ma k'a fɔ ko sunkalo hɛrɛ kalo de don, hinɛ kalo de don, yafa kalo de don. Ala kira ko, alayhi salatu wasalam, ko ni sunkalo tɛmɛna k'a sɔrɔ ko ma yafa mɔgɔ min ka junubu ma, aa, ko e kɔni pɛridila wa. Tiɲɛ don dɛ. Ala ka yafa a bɛ jigin, a ka hinɛ bɛ jigin. Ya rabbi, Ala k'a suru an kan, Ala kana nin yɔrɔ ba a ko la. Ayiwa, n bɛ min fɔ mɔgɔw ye ani k'a fɔ n yɛrɛ ye, an bɛɛ lajɛlen ka kɛ sabalibagaw ye. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ, n'an bɛ sigi kɔnɔna na, an ka hakili to olu la dɛ. Sigiɲɔgɔnya a gaci ka bon dɛ, sigiɲɔgɔnya hakɛ a ka bon kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, tingorini sigiɲɔgɔnya, o hakɛ ka bon kosɛbɛ. N'o tɛmɛna, du kɔnɔna na, n'aw sigilen don famille kɔnɔ, balimaya la, sinjiya la, a hakɛ ka bon dɛ. O tuma, an ka hakili to ɲɔgɔn ka hakɛ la. Wallahi, n'an ma ɲɔgɔn an hakili to ɲɔgɔn ka hakɛw la, i bɛ ka sun min kɛ dɛ, kana jɔ k'a ka bon dɛ, kana filɛ k'a ka bon dɛ, a bɛɛ bɛ kɛ fu y'i bolo, n tɔɲɔni saya sababu ye. I y'a faamuya? Parce que sunbagatɔ, ni sunna, i fan bɛɛ de kan ka sun. I bolo kan ka sun, i da kan ka sun, i sen kan ka sun, i ɲɛ kan ka sun, i fariji kan ka sun, i bolo, i ka fan bɛɛ kan ka sun. I y'a faamuya? Da ka sun, o ye ka da minɛ ka bɔ fɛn na a man kan ka min fɔ, n'o ye haramu ye. Sunbaatɔ kan k'i cɛsiri o la. Ayiwa, bolo ta ye jumɛn ye? A kana bolo don fɛn na min ti a ta ye dɛ. A sen kana lase yɔrɔ la, yɔrɔ min ni Ala m'a da a k'a ka taga ye. I y'a faamuya? O tuma na, kɔnɔbara ka sun, o lakodɔnni d'an bɛɛ bolo. O tuma, i fan bɛɛ kan ka sun ka bɔ mɔgɔ tɔɲɔ ma, ka bɔ Ala tinɛ filɛli ma, kabini Ala tinɛ kɛli ma. Ni ninnu sabatira wagati min na, sunbagatɔ sun tigɛ wagati la, i ka baraji dafalen bɛ d'i ma. O sun mana kɛ nin cogoya in na, wallahi, sunbatɔ, n'i ka sun tigɛ ka duwawu duwawu kɛ, Ala b'a jaabi, Ala b'a jaabi. I y'a faamuya? O tuma na, fo an ka kɛ ten de. Ala kira ko sunkalo, a ko: man sama ramadana layla naharaha wa qiyam layliha ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambi. A ko ni mɔgɔ min ye sunkalo tile sun, ka tilefɛla, a tilefɛla sun, ka sufɛla jɔ Ala ye, ko o bɛ yafa i ma. I ye jurumu o jurumu kɛ ka tɛmɛ, o bɛ yafa bɛɛ lajɛlen ma. O kumana, nin yɔrɔ nin b'a yira, o fana ye fɛnba de, maa kan k'i hakili to fɛn min na. Sunkalo nafilaw, an k'an cɛsiri. I se ka fɛn min kɛ Ala ye, n'a dɔgɔyara cogo o cogo, i se k'a la, i k'i cɛsiri, i ka nafila sali. Ni Ala y'i kɛ mɔgɔ fana ye ko se dɔ bɛ i ye, i se kɛ mɔgɔ ye. N'an ko nafila fana, nafila in ti dan tigɛ k'a fɔ ko An filɛ jɛ ka min seli safo selilen kɔfɛ, k'o y'a bannen dɛ. Ni a ka di ye, ni danna o ma, i ye fɛnba kɛ. Nka n'i sera ka dɔ fara o fana kan, a fana ka ɲi. Sunkalo ɲɔgɔnna fila tɛna san kɔnɔ dɛ. Salon ani dɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ, ɲinan olu bɛ Ala bolo yen nɔ, u bɛ Ala ka hinɛ la, u bɛ Ala ka nɛɛma kɔnɔ. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ an n'u la. A kɛra an minnu fana ɲɛna ɲinan yan nɔ, o kumana an k'an cɛsiri dɛ. Yali san wɛrɛ bɛna an sɔrɔ yen, an t'a dɔn dɛ. Walahi, an t'a dɔn. Saya in bɛ an nɔfɛ, saya in bɛ an nɔfɛ, mɔgɔ si t'i t'a don dɔn Ala bolo. O kumana an b'a ɲini Ala bolo, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. Tuma min na n'an banana, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. Tuma min na ni ni meleke meleke jɔra an kun na, n'a bɛna ni minɛ, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. Tuma min o bɛna an ta ka taa an bila kɔyɔrɔ la, i y'a faamuya, Ala ka hinɛ an na nin bɛɛ lajɛlen na. Tuma min na u bɛna ji bɔ an kan, a gɔnima n'a sumalen, Ala ka hinɛ an na. U bɛ k'an yɛlɛma yɛlɛma waati min, Ala ka hinɛ an na. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ an na. Tuma min na u b'an cɛ ko sali wagati ni leri ye, u bɛna taa sila an su kan, alimami bɛ jɔ i kunna, kibaru naani a b'a fili kibaru ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ duwawu kɛ. Ya Rabbi, duwawu minnu bɛ kɛ o yɔrɔ, Ala ka jaabi an ye, Ala ka hinɛ an na. Tuma min na an bɛ cɛw kan na ka taara kaburudo ma, ya Rabbi, Ala i ka hinɛ an na, Ala i k'i ka hinɛ suuru an kan. Tuma min na u bɛna an jigin kaburu dingɛden kɔnɔna na, o wagati de ka gɛlɛya bɛɛ. Tuma min na u bɛ jigin kaburu dingɛden kɔnɔ, ya Rabbi, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. Munkiru nankiru bɛna ɲininkali kɛ wagati min na, Ala ka hinɛ an na, ya Rabbi. O tuma na jɔn Ala wele nin wagati gɛlɛn ninnu na. E bɛ dugumakolo kan, a b'i ɲɛna ko wagati dɔ bɛ min ka gɛlɛn ka tɛmɛ fantanya ni fɛn ninnu kan. E yɛrɛ bolo ko waati si tɛ min ka gɛlɛn ka tɛmɛ olu kan. Ee, waati gɛlɛnw bɛ yen nɔ, walahi, waati gɛlɛnw bɛ yen nɔ. O tuma na an k'an cɛsiri sunkalo in na, an ka bato caya, an k'an cɛsiri an ka duwawu caya, an k'an cɛsiri an ka sarakati bɔ caya, an k'an cɛsiri an ka hinɛ ɲɔgɔn na. E min i ni sinamuso bɛ du kelen kɔnɔna na, aw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. E min i ni balima, i ni balimakɛ bɛ yen nɔ, aw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. E min i ni sigiɲɔgɔn bɛ, a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. E min i ni fa yɛrɛ bɛ yen, walima i ba bɛ, a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. E min i n'i kɔrɔkɛ muso bɛ, i dɔgɔkɛ muso, aw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. E min aw bɛ sigida la ten, a ka foyi tɛ ɲɔgɔn bolo, ka baga ɲɔgɔn ma dɔrɔn, ka kɛlɛ tigɛ ɲɔgɔn ma, an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, foyi tɛ aw ɲɛsira la, aw tɛ dumuni minɛn kelen na, aw tɛ cɛ kelen bolo, aw tɛ du kelen kɔnɔ, k'aw datigɛ ɲɔgɔn na fu. Aw minnu n'a bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ sigiɲɔgɔnya la, furuɲɔgɔnya la, a y'a dabila dɛ, a y'a dabila. Walahi, n'a ma dabila, saya kɔfɛ, karisa su dalen bɛ, n yafara ma, fu de don, fu de don, fu fu de don. A y'a dabila. I sinamuso min bɛ, n'i tɛ kuma a fɛ, kuma a fɛ, kuma a fɛ dɛ, kuma a fɛ. A ka mankan ninnu dabila, a ka kɛlɛ ninnu dabila. A ye dɔ k'a la sa dɛ. San joli joli joli, a ye mun nafa de sɔrɔ a ko la? Foyi. O tuma na sunkalo ye Ala ka pɔrɔmɔ ye. A ye yafa ɲɔgɔn ma, a ka segin ɲɔgɔn ma, a ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye, aw ka ɲɔgɔn kanu. Kelen o kelen bɛ min ɲini Ala bolo, Ala ka bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya ye. Tuma min na n'aw seginna ɲɔgɔn ma, hadamaden n'aw bɛ sigi la, a tɛ fɔ k'aw tɛ bila ɲɔgɔn na koyi. Walahi, aw bɛ bila ɲɔgɔn na, mɛ a tɛ dabila. O ye sɛtanɛ ye, o ye sɛtanɛ ye dɛ. An kana ɲɔgɔn to sɛtanɛ bolo. N'i ye mɔgɔ min ye n'a bɛ sɛtanɛ bolo, a dɛmɛ. Hadamadenw, an jugu tɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Ala y'a fɔ Kuranɛ kɔnɔna na: inna shaitana kana lakum aduwwan mubin. Ko sɛtanɛ kɛra aw jugu de ye, jugu min n'a ka juguya bangelen don. O kumana mun de la an bɛ ɲɔgɔn to sɛtanɛ bolo? An kan ka ɲɔgɔn minɛ sɛtanɛ la de, an kan ka ɲɔgɔn minɛ ka bɔ sɛtanɛ de bolo. Walahi, diɲɛ tɛ fɛn ye. N'a b'i ɲɛna ko diɲɛ fɛn de ye, diɲɛ fu de ye. I yɛrɛ ka wagati kɔnɔna na, a lajɛ, i ye i ɲɛ surula maa joli kan n'o bɛ dugumakolo jukɔrɔ? O ka ca dɛ. Wa ayiwa, l'espace ma di fana ma k'i sigilen bɛ k'i tɛ taa dɛ. Don dɔ la i bɛ cɛ ka bɔ yan, walahi, i bɛ cɛ ka bɔ yan. Don dɔ la i fana bɛ cɛ ka bɔ yan nɔ. Diɲɛ tɛ foyi ye, diɲɛ fu de ye. Diɲɛ b'a den marasa de. N'i y'i bila diɲɛ fɛ, walahi, diɲɛ b'i bila dingɛ de kɔnɔ, dingɛ min tɛ se ka bɔ a la. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hinɛ an na. O tuma na an kelen kelen bɛ, an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ. Aw ɲɛ t'a la, diɲɛ bɛ ka gɛlɛya, sugu kɔnɔnaw man di commerçant bolo, faamaw olu fana bɛ an nɔfɛ, gɛlɛya bɛ fan bɛɛ, foyi man di. Ni I ni maa maa kumana, o bɛ ka kuma ni gɛlɛya de. Ni ni maa maa kumana, a bɛ ka kɛ ni gɛlɛya de. Ɔhɔ, gɛlɛya ka kɛ, o ka kɛ. Ayiwa, sanni tɛ ka kɛ, sugu man di, fɛn tɛ ka sɔrɔ, o ka kɛ gɛlɛya ye. Mɛ an yɛrɛ ka tila ka gɛlɛya sigi an yɛrɛ kunna tuguni ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ ye. E tɛ lafiya i ka du kɔnɔ, i tɛ lafiya sugu la, i tɛ lafiya i bɛ lafiya min? I bɛ lafiya min? Ka hadamaden bɛɛ kɛ si dɔgɔma ye. Depuis an diɲɛlatigɛ kɔnɔna na, i bɛ wagati min yɛrɛ kɛ diya la, a man ca yɛrɛ, wagati fitinin de don, wagati fitinin de don. O tuma, n'aw ma bɛn o la, n'aw ma ɲɔgɔn faamuya o la, n'an b'a to hɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan o la, hɛrɛ bɛ k'an kan min? Hɛrɛ bɛ k'an kan min? I jiginnen kanburu kɔnɔ, tumu bɛ k'i dun wagati min na de, i bɛna lafiya sɔrɔ wa? O tuma, an k'a lajɛ, an ka segin Ala ma, an ka segin an yɛrɛ kun ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka ɲɔgɔn kanu, an ka ɲɔgɔn bonya, kɔrɔya ni dɔgɔya, fa ni denya la, cɛ ni musoya la, an ka ɲɔgɔn kanu, an ka ɲɔgɔn minɛ. Walahi, foyi t'an bolo k'a fɔ aw ye ka tɛmɛ sabali kan. Sabali, a ma fɔ k'a ti k'i la koyi, a bɛ k'i la, mɛ a bɛ fɔ i ka sabali de. Ala ye nin de fɔ kiraw ye. Ni a y'a sɔrɔ ko Ala ye dɔ wɛrɛ fɔ kiraw ye k'u k'o kɛ sabali kɔ, walahi, an fana tun bɛ n'o de fɔ aw ye. Ala ma foyi fɔ Ala kira ye fo sabali. U ye fɛn bɛɛ lajɛlen d'a kan, a se ka da e kan o abadan. Tɔɔrɔ min dara kira ka se ka da i kan, a fɔra an de k'o de o ladege. N'an y'o ladege, an ka diɲɛ n'an ka lahara bɛɛ bɛ ɲa. I y'a faamuya? O de ɲin'an bolo. O tuma na, sabali, sabali tɔnɔ a tɛ ban dɛ. I y'a ye, a bɛ fɔ k'i ka sabali fana, a bɛ ka k'i la de. N'a sɔrɔ k'i bɛ k'a kɛ mɔgɔ de la, a bɛ fɔ i ka sabali k'a to de, i b'i ka tɔɲɔni dabila. Mɛ n'a fɔra k'i ka sabali, o kɔrɔ a bɛ ka k'i la de. Ala ko ale de bɛ sabalibagaw sara dɛ. O tuma na, an ka tɔɲɔni dabila du kɔnɔnaw na, sigidaw la, baarakɛ yɔrɔw la. Hasidiya, ɲɛngoya, an ka dabila dɛ. Wallahi, hasidi a dusu tɛ suma. Hasidi ka baara, Ala kira de y'a fɔ, alayhi salatu wassalam, ko a ka baara bɛ dun ka ban komi lɔgɔ, i mana don tasuma kɔrɔ, a bɛ dun ka ban cogo min na. Baara foyi t'a bolo. Ni a y'a sɔrɔ ko hasidi y'a filɛ ko baara b'a bolo Ala bolo ye, fɛn t'a bolo yen dɛ. Sunkalo in kɔnɔna na, an ka nin jogo ninnu dabila. Mɔgɔ kɔrɔfɔ, e tilenna ka sun, i tilenna ka mɔgɔ kɔrɔfɔ, fu de b'i bolo, fu. I tilenna minɔgɔ la, fu. I tilenna kungo la, fu. Baraji kelen dafalen tɛna sɔrɔ Ala bolo yen. O tuma na, fo an Ala y'a fɔ cogo min na, an k'a kɛ ten de. Ala de ko an ka sun, e bɛ k'o kɛ. Mɛ Ala ko an ka tɔɲɔni dabila, e k'e t'o dabila. Ala ko i ka mɔgɔ kɔrɔfɔ dabila, e k'i t'o dabila. Ala k'i ka hasidiya dabila, e k'e t'o dabila. Ah, o tuma na, e bɛ ka sun kɛ jɔn de ye? Ayi, Ala tɛ dɛ. I bɛ ka sun kɛ i yɛrɛ de ye. I bɛ ka sun kɛ de silamɛw kana ɲigin i la. I bɛ ka sun kɛ de u k'a fɔ ko karisa bɛ ka sun. Fu de b'i bolo, fu, fu de b'i bolo. O cogo kelen dɔ fana, i bɛ ka nafila minnu seli, hali ka taa da ka sunɔgɔ. O tuma na, fo an ka sabali de, an ka muɲu. Diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye, foyi. Diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye. I y'a faamuya? Fɛn min b'i bolo diɲɛlatigɛ kɔnɔna na, n'i ye nafolo bɛɛ lajɛlen d'i ma, i taamatɔ ka taama wari kan, i ka so ka bili ni wari ye, i y'a faamuya, i dan ye bɛ min dun de. N'o tɛmɛna fana, i dan ye i kasange hakɛ, an b'o de tigɛ ka bɔ a la, a tɔ bɛɛ bɛ to i kɔfɛ yan nɔ. N'i fatura, ayiwa, u bɛ mobilitigi dɔ de wele. N'i fatura, u bɛ mobilitigi dɔ de wele. I su, i yɛrɛ ka vatiri katikati jɔlen bɛ, i ti don o kɔnɔ dɛ. U bɛ mobilitigi dɔ de ɲini k'i don o kɔnɔna na, sotramatigi dɔ, o bɛ n'i su ta. N'i fatura, i yɛrɛ ka katikati jɔlen bɛ, i y'a faamuya, u b'o to yen nɔ, u bɛ sotramatigi dɔ de wele, u bɛ i cɛ o de kɔnɔna na. N'i tagara du kɔnɔ ko su nana, depuis o yɔrɔ la, i tɔgɔ yɛlɛmana. Walahi, i tɔgɔ tɛ fɔ bilen, a bɛ fɔ su nana, su nana. I ka salonba min y'a dilan, hali t'i fɛ dimɔgɔ ka don a kɔnɔ dɛ, walahi, walahi, u t'i da yen nɔ. U bɛ t'i bila mobili garage de kɔnɔna na. Allahu akibaru! Wulu mana dumuni kɛ ka fa, a bɛ taa da yɔrɔ min na dɛ, garage kɔnɔ, garage kɔnɔ. Wulu mana fa, a bɛ taa da yɔrɔ min na dɛ, garage kɔnɔ, mobili bila yɔrɔ, u bɛ t'i da yen nɔ de. U bɛ taga i da yen de. O don na, bolo wɛrɛ b'i kɔ, walahi, bolo wɛrɛ b'i ka fini bɔ i la. Ee Allah, an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de, walahi. O kamana mɛ nɛgɛ ya. N'an ma sabali ka ɲɔgɔn kun dugumakolo sanfɛ, walaha, duguma la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, an bɛ da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Foyi mankan taa kaburudo na kɛ. Bolo wɛrɛ b'i ka duloki bɔ i la o don, bolo wɛrɛ de b'i ko o don na, bolo wɛrɛ de b'i ka kasange k'i la o don na. O tuma na, o b'i siri siriko saba ni kankolo meleke k'i fara ɲɔgɔn kan. Dɔw b'i senw ta, dɔw b'i bolo ta, dɔw b'i camancɛ ta, u b'i don kala kɔnɔ. N'i kɛra muso ye, musow bɛna sigi k'i kunkolo fɔni. N'a sɔrɔ dakamana turuli fɛn fɛn b'a kɔnɔna na, digili fɛn b'a kɔnɔ, u b'a bɛɛ foni ka bɔ a la. U b'a foni k'i fara ɲɔgɔn kan ka t'i di masa ma, masa min tɔgɔ ko Alahu, Allah, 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 Allah. U bɛ t'i di o de ma. I b'a bolo yen dɛ, i bɛ taga da fana. Wa wuli waati tɛ f'i ye dɛ, k'a fɔ nin don in de an bɛna wuli. Ayi, i bɛ taga da yen de. O tuma na, an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ yanni nin don in ka na dɛ. An ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ yanni nin don in ka na dɛ. An ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ yanni nin don in ka na dɛ. An ka siran Ala ɲɛ yanni nin don in ka na. An ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn yanni nin don in ka na. Ala, an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn kan yanni nin don in ka na. Saya ma, saya man nɔgɔn dɛ. Saya ka kunna, wallahi, saya ka kunna. O tuma na, n bɛ min fɔ aw ye, o ye diɲɛ ba ni lahara taali daminɛ de ye. N'an sera lahara yen nɔ, o de ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan. I ka telefɔni kɔnɔ, i ka carte mémoire b'i bolo, i ka fɛn bɛɛ maralen b'a kɔnɔ cogo min na dɛ, wallahi, bɛɛ lajɛlen ka carte mémoire bɛ Ala bolo yen nɔ. I y'a daminɛ diɲɛ na don min na fo ka t'i bɔ a kɔnɔ, i ye fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ sirilen b'a kɔnɔ, a bɛɛ mémoriselen b'a kɔnɔ. N'i tagala don min na, o b'a dɔn clé USB kɔnɔ k'a dɔn écran na, i yɛrɛ b'a lajɛ i ye nin kɛ. O don na, diɲɛ bɛɛ bɛ k'a lajɛ. O tuma na, ɲuman kɛ dɛ, juguman to yen dɛ. O de nafa ka bon an bɛɛ lajɛlen kan. Kuma n bɛ k'a fɔ, n tɛ k'a fɔ aw kelen ye dɛ, n bɛ k'a fɔ bɛɛ de, n yɛrɛ b'a la dɛ. O tuma na, an ka Ala bato, an ka ɲɛsin Ala ma, an ka sarakati bɔ k'a caya, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn kanu, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Sinaya, an k'a dabila. Wallahi, fu de don. Sinaya ye fu de ye. Hadamaden, n'a bɛ du kɔnɔ, n'a bɛ sigida la, a tɛ fɔ k'a tɛ kɛlɛ o, mɛ kɛlɛ tɛ ban, o ye sɛtanɛ ye. Sinon dala mankan, o bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ tɛmɛ n'a ye. N'an ma bɛn nin na, an bɛ bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la. N'an ma bɛn nin na bi, sini an bɛ bɛn dɔ wɛrɛ la. Diɲɛlatigɛ o de. Nka n tɛ n ta dabila, o ye dɔ wɛrɛ ye dɛ, o ye dɔ wɛrɛ ye dɛ. O tuma na, an bɛ min fɔ, Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. Nin kun ye ladilikan fitinin ye ka bɔ aw den n'aw ka kalanden Ahmad Tanba yɔrɔ la. O tuma na, an bɛ yafa deli a bɛɛ bolo. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, salatu tasbih, salatu tasbih, n bɛna o sali kɛcogo fɔ bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ la. Ni mɔgɔ min sera k'a kɛ sunkalo in kɔnɔna na, a ka ɲi kosɛbɛ, a ka ɲi. Yarabi, Ala ka nɔgɔya an ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, Tuba misiriba, an b'aw bɛɛ fɔ. Salatu tasbih, ale ye sali cogo de ye, sali cogo dɔ de don. Ala kira ye a di a fanincinin Abasu de ma. Ala kira fa ni Abbas, n'o tɛ fa kelen ba kelen, u bɛ fa kɔnɔna, Abbas ibn Abdul Muttalibi. Ala kira ye nafila sali in di o de ma. I y'a faamuya? O ye salatu tasbihi, arakan naani de don. A ko Abbas, i jija salatu tasbih don bɛɛ i k'a kɛ. Abbas, n'i ma se k'a kɛ o la, i jija semaine o semaine i k'a kɛ, juma o juma i k'a kɛ. Abbas, n'i ma se o la, i cɛsiri kalo o kalo i ka se ka salatu tasbihu kɛ. Abbas, Abbas, n'i ma se k'o kɛ, i k'i cɛsiri kalo o kalo i k'a nati. Abbas, n'i ma se k'o kɛ, san o san a kɛ siɲɛ kelen. N'i ma se k'o kɛ, Abbas, i jija i si kɔnɔ siɲɛ kelen k'a kɛ. Saya de bɛ don i ni alijinɛ cɛ. N'i y'a kɛ, saya de b'i ni alijinɛ cɛ. I sara dɔrɔn, i bɛ na alijinɛ kɔnɔ. I y'a faamuya? O kuma na, nafila sali arakan naani de don. Arakan fɔlɔ, o bɛ kɛ cogo min na, a tɔ saba, tɔ naani bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o cogoya de la. O kuma na, an bɛna kɛ cogo min fɔ arakan fɔlɔ la, a tɔ bɛɛ bɛ kɛ ten de, k'an da don a womisɛn bɛɛ fana na k'a ɲɛfɔ. N'an y'a fɔ, n'an tilala, ni mɔgɔ ma faamuya sɔrɔ a la, sira bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo, a bɛ se k'a ka ɲininkaliw kɛ sunkalo in kɔnɔna na. N'i ye ŋaniya siri saliji talen kɔfɛ ka jɔ golo kan k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma ka ŋaniya siri, Allahu akibaru i b'a fɔ. N'i tilala o la, i bɛ alifatiya kalan komi sali tɔw cogoya la. N'i tilala, sɔra min n'i b'a kalan sali tɔw la, i b'o kalan n'a ka di i ye. Sɔra sɔrɔ n'a ka di i b'o kalan. N'i tilala o la, o kɔnɔ i b'a fɔ subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar, subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar. Dɔw bɛ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, dɔw b'o fara kan, dɔw t'a fara kan, mais a bɛɛ lajɛlen dama ka kan. I y'a fara kan o, i m'a fara kan, a bɛɛ kelen. I jɔlen, fatiya kalannen kɔfɛ ka soran kalan, i bɛ nin de kalan siɲɛ 15 i jɔlen. N'i banna o la wagati min na, i bɛ taga kunbere minɛni na. I mana taa kunbere minɛni na, i mana subhanallah wa biham subhana, i bɛ subhanallah min fɔ sali la kɔrɔlen, i b'o fɔ o siɲɛ saba. N'o fɔra wagati min na ka ban, i b'a fɔ subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Komi i jɔlen i y'a fɔ siɲɛ 15 cogo min na, i kunbere minɛni i b'a fɔ siɲɛ 10, i b'a fɔ siɲɛ 10 kunbere minɛni na. N'o banna, i bɛ bɔ kunbere minɛ na k'i jɔ. N'i jɔra o la, i b'a kala tuguni subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, i b'a kala siɲɛ 10 i jɔlen. Après i bɛ taga tenturu la. N'i tenturu, i delilen bɛ ka subhanallah min fɔ tenturu la ka kɔrɔ, i b'o fɔ siɲɛ saba. N'o banna, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, i b'a fɔ siɲɛ 10. Après i b'i sigi. N'i sigira, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, i b'a fɔ siɲɛ 10. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, i bɛ taga tɛnturuko filanan na tuguni, subhanallah, o b'a sɔrɔ i ye subhanallah ye kɔrɔlen min i b'a fɔ sali la ka kɔrɔ, i b'o fɔ siɲɛ saba. Après i b'ale fana nati siɲɛ 10. Après i b'i sigi sali t'o la. N'i bɔra tɛnturuko fɔlɔ la, tɛnturuko filanan na, i kan ka wuli ka jɔ de, mais ale ta la, i b'i sigi de tuguni. O kumana i bɛ sɔrɔ ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar, i b'o kalan. O kumana ka sɔrɔ ka siɲɛ 10 na, ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ. Bon, an filɛ ka nin arakan fɔlɔ in fɔ cogo min na de, a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ten de. A tɔ bɛɛ bɛ kɛ ten de. Joli kelen de ye 15 ye, a tɔ bɛɛ ye 10 10 10 10. Après n'i sera tahiya yɔrɔ ma, i bɛ tahiya kalan fɔlɔ, après i b'ale nati. I bɛ tahiya kalan fɔlɔ, après i b'a nati. O kumana i bɛ sɔrɔ ka salamu bila. Après i bɛ wuli. Ayiwa, i bɛ arakan fila wɛrɛ seli nin cogoya in na. N'i tilala, dugawu min ka di ye, i b'o fɔ. Ayiwa, i ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye, i ka dugawu kɛ kalandennin yɛrɛ ye. O tuma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ la. Nin y'a kɛ cogo ye. Ni mɔgɔ min ma faamuya sɔrɔ a la, i bɛ se ka ɲininkali kɛ an na misiriba yɛrɛ sanfɛ yan nɔ, an b'aw bilasira. Ya rabbi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ, Ala ka bato ninnu bɛɛ minɛ, Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni kun y'a den aw ka kalanden Ahmad Tamba Sila, Tuba Majura.